An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo tile 26 février kalo an bɛ ale la san 2024 Amara nu kone k'i fo k'i waleɲuman dɔn an lamɛnbaga cɛ a n'a muso maa minnu bɛ an ka radio partenaires kan Amara wulada in na an na radio partenaires caman tɔgɔ fɔ parce que caman bɛ bi u bɛ ka baara daminɛ an fɛ ka ɲɛ u bɛ ka kibaruyaw di ka bɔ u ka sigidaw la donc an bɛna minnu kɔni ka liste n'u ka numéro b'an bolo n'an n'u bɛ baara la an bɛna olu tɔgɔw fɔli daminɛ web tv minnu fana bɛ yen ni olu fana bɛ k'an suit an bɛna olu fana tɔgɔ fɔli daminɛ pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ an ni minnu bɛ baara la minnu tolen don an nɔfɛ hali bi k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn bi saraba kelen de b'an bolo kunu an ye layidu di maaw ma CEDEAO ka lajɛ a wolola min na an ka kuma fanba bɛna tali kɛ o la ani an yɛrɛ ye jateminɛ min kɛ a ko la Amara an b'o da maaw tulo kan an yɛrɛ fɛ yan fana sɔrasiw olu b'u sɔn hali bi min ye jamana ɲɛmaaw ye o fana bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ baara minnu bɛ sen na yaasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya o bɛ ka sen sɔrɔ Amara sɔgɔmada in na ko kelebetɔ bɛ yɛlɛ ba bosolen na miɛtɔ ka kuma o tɛ se ka minɛ sogobosoyɔrɔ la dɛ sabula a na fɔ ko miɛ yaro maabadogo bɛ alamadogo tɛ o fantan a nana min ɲini diɲɛ sosigi la a b'a sɔrɔ wa foyi ti fantan ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ Amara setigiw fɔlɔ setigiw fɔlɔ nafolotigiw ani bi fɛntigiw e k'u dacogo lajɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ fɔlɔ setigi fɔlɔ nafolotigi ani bi fɛntigi munna fɔlɔ setigi fɔlɔ se tun bɛ maa min ye dugu kɔnɔ a tun bɛ kɛ a yɛrɛ ma jigi ye ka kɛ kabila ma jigi ye ka kɛ kin ma jigi ye ka kɛ dugu ma jigi ye o misaliw caman bɛ yen minnu ye setigiya kɛ ka tɛmɛ Amara minnu ye nafolotigiya kɛ ka tɛmɛ an y'u ye an y'u dɔw tɔgɔ mɛn a dɔw an m'u ye nka an b'a dɔn k'a fɔ u ka nafolo a ye nafa ɲɛ u ye a ye nafa ɲɛ u ka sigida ye Amara bi mun na n bɛ k'a fɔ ko fɛntigiw sabula u yɛrɛ b'a fɔ ten de k'an bɛna fɛn ɲini n'i tora fɛn ɲini na i tɛ maa sɔrɔ o de la i bɛ don fɛn sugu bɛɛ lajɛlen na wa i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen boloda fo ka taa se fɛn ɲini ma ka tila k'i kɛ fɛntigi ye k'a sɔrɔ nafolo t'i bolo sabula nafolo bɛ baara cogo min i t'a ɲɛdɔn k'a sɔrɔ se t'i ye se bɛ baara cogo min na i t'o ɲɛdɔn k'a sɔrɔ min ye dawula ni makama o t'i la i tɔgɔ bɛ kɛ maaw kan bɔlaw ni karew kɔnɔ k'a sɔrɔ papaga tɛ i kun fɛn de b'i bolo nka nafolo t'i bolo se t'i bolo dawula foyi t'i la bi an ɲɛ bɛ mun na maa minnu bɛ yen k'u bɛ fɛn ɲini na u bɛ faso ta suɲɛ u bɛ jamana ta suɲɛ u bɛ maaw ka nafolow kumaniya u ma baarakɛyɔrɔw la misiriw la sira o sira fɛ maa maa bɛ fɛn ɲini na Amara ɲ'o f'i ye n ko wari ka di maa maa ye foyi maloya tɛ a tigi la nka bi o fɛntigiw bɛ ka mun de kɛ u bɛ ka mun baara an bɛ ka mun ye a dɔw bolo an k'a fɔ ten cogo la Amara ni ne kɔni ye nafolotigi ni waritigi ani dawulatigi ni fɛntigi ye ko olu bɛ taa don politiki ko la ne miiri bɛ janya sabula min b'i bolo maa minnu bɛ ka nin kɛ olu bɛ ka o de ɲini maa joli minɛna nin waati laban in na Amara k'u bila kaso la maa joli bɛ yen k'o ye maaw ta dun n'u bɛ degun kɔnɔna na maa joli bɛ yen n'o minɛna n'o y'i bolo don a kun ka wari bɔ k'a sara maaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka u y'a bɔ min Amara mun y'an ka jamana sɛgɛn anw ka maaw b'a suɲɛ ka maaw kumaniya ma k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa bila diɲɛ bankibaw kɔnɔ diɲɛ yɔrɔbaw la ka sobaw jɔ diɲɛ fɛ ka na u disi gosi anw cɛla yan taa dɔw ka dugu la sira ko tɛ dɛ hali u mana taa u bɛ si yɔrɔ min o t'u bolo n'u bɛ bɔ yan Bamakɔ ka t'u ka dugu la bɛn Amara u ni fura bɛ taa u ni dumuni bɛ taa u n'u ka ji bɛ taa u n'u ka malo bɛ taa u n'u ka sogo bɛ taa fɛn o fɛn bɛ yen n'u b'o dun dugu kɔnɔna na o waati la yan'u ka segin u n'a bɛɛ bɛ taa wa u bɛ tila ka segin o cogoya kelen na ka dugudenw to ten ko se b'u ye nafolo bɛ u bolo anw de fɛ yan i b'a mɛn ko miliyardɛri bɛ ka wari yɛrɛ kɛ nka banki kɔnɔna na dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ta a bolo
en effet i b'a ye ko milliardaire k'a bɛ ka nin ko in kɛ k'a sɔrɔ bi a caman de bɛ yen hali usine kelen t'u tɔgɔ la kuma tɛ miseli dilanyɔrɔ ni lamu dilanyɔrɔ ma an ka jamana kɔnɔ kelen kelen minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u cɛsiri ka baaradaw sigi sen kan olu bɛɛ lajɛlen ɲɛbɔlen don fanga fɛ bi o de ye n dabali ban waritigi nafolotigi juraba k'e bɛ kɛ député ye e bɛ kɛ maire ye e bɛ kɛ chambre de commerce ɲɛmaa ye e bɛ kɛ patronat ɲɛmaa ye e m'i ka baara faamu dɛ tɔgɔ ɲini ni jamu ɲini ni wari ɲini a bɛɛ lajɛlen de bɛ fanga baara la a mara anw ye maa dɔn dugu in kɔnɔ yan diɲɛ in kɔnɔ yan u y'u si kɛ baara la faso ye u don kelen da kelen ma u ɲɛsin fanga ma fanga ɲini fɛɛrɛ kura minnu b'u bolo o ye ka t'u dogo maaw kɔfɛ k'u dogo u yɛrɛ kɔfɛ k'u yɛrɛ tunu u yɛrɛ la k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛ bɛ u la wa olu de bɛ tɔrɔsi ta tile fɛ a mara ka maaw ɲini an ka jamana bɛ nin dabolo de la dɛ n'i y'a min ye ko awa an ye parti politigiw dɛmɛ an delila ka wari di ministriw ma karisa jɛlen ka bɔ a place la ne de tun b'a dɛmɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali min tigɛ a bɛ se ka gɛrɛ fanga la cogo min fanga nafa bɛ se ka s'a ma cogo min a ka commerce bɛ se ka yiriwa cogo min a yɛrɛ bɛ se ka cɛsiri k'a yɛrɛ cogo min a mara o foyi bɔ a yi ka taa na Kodowari ministiri n'i ye suyɛli lahaw ta kɛ n'i ma fɛn k'i faso la i bɛ bɔ yen sabula n'i y'a suyɛ n'i ti bɔ n'a ye kɔ kan o foyi tun tɛ kun i fɛ Paul Biya n'a ka ko bɛɛ n'i bɛ suyɛni kɛ Cameroun n'a nɔ ti ka ye i bɛ bɔ yen a mara misaliw ka ca diɲɛ kɔnɔ nka anw fɛ yan u bɛ fara faso kan ka députéyaw ɲini ka maire-yaw ɲini ka jɔyɔrɔbaw ɲini ka jamana dafiri a dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen i t'a y'u kɔ i t'a ye so la i t'a ye misiri la i t'a ye baarakɛyɔrɔ la i t'a ye denmisɛnnin dɛmɛli la i t'a ye foyi la a bɛɛ lajɛlen ye k'a faranda k'a yɛrɛkɛ k'a bɛɛ lajɛlen don kɔɲɔ ni kɔnsɛriw ni fɛnw na ka tila ka na i sigi i ɲɛ fila kan ka kasi o de la n k'i ma n ko fɛntigiw don n'i ye fɛn ɲini n'i ye fɛn sɔrɔ n'i kɛra fɛntigi amara i ni maaw tɛ dɛ nin ka kan wa a y'a ta a y'a bolo filala dun a y'a kɛ sugu bɛɛ ye nka a cɛ ka taa wali wɛrɛ faso jɔ anw de fɛ yan maa kalannen bɛ taa kalan kɛ ka na jamana ci nka a mara kalan ni kodɔn tɛ kelen ye n bɛ Mamudu Banba fo olu kalanna olu ye kodɔn u bɛ ko kɔrɔ dɔn Ibrahima Ndiaye n b'a fo an yɛrɛ ka coordinateur chef de quartier Seydou Sangare n b'a fana fo ka Jaba fo yan k'a Sidibe ale bɛ Salilakaw ka sigi la Amara kanu tɛ foyi tɛ kanu bɔ Ala ka hakili ɲuman d'an ma o de la n k'i ma u ye dogo maaw la nka Ala ale ɲɛ b'i la wa nin bɛɛ de bɛ lebu kɛnɛ kan bi nin bɛɛ de bɛ lebu kɛnɛ kan jamana nafolo tununa jamana nafolo ma ye o de la sisan dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la hali n'i sara u b'a minɛ koyi i taara ka mun to yan n'o kimɛlen dɔlen don a lajɛ kɛ fɔlɔ nafolotigi se bɛ minnu ye wari bɛ minnu kun u b'u ka ko bɛɛ kɛ u bɛ saya u bɛ su bɛ don yan nka bi nafolotigi fara a den kan fɛntigi n'a ka fɛntigiya bɛɛ u bɛ dɛsɛ bana la yan u bɛ ta ka taa kɔ kan u bɛ tila k'u kɛ kɛsu kɔnɔ ka na n'u ye ka n'u su don Ala k'an sɔn hakili ɲuman na Amara n'o y'a sɔrɔ baara bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ bi Bamako délégation spéciale wulilen don k'a jɔ ko Bamako bɛ se ka jɛya cogo min kunun ko u ye baara belebelew daminɛ i ka maaw minnu bɛ namasa feere pɔn don n'a bɔdaw la sɛ feerelaw ka taa se maa o maa sigilen don yɔrɔ la n'i man ka kɛ yen u y'olu lawulili baaraw kɛ o de sen fɛ kunun embouteillage bonyana kosɛbɛ Bamako kɔnɔna na mɔnitobilaw furuli de tɛ senna sa wa a dɔw bɛ to mɔnitobi sen fɛ k'a tila ka segin ka t'u ka so k'a sɔrɔ sunkalo ma ban dɛ donc o baara Bamako délégation spéciale ale b'o baara la Amara o kɛrɛfɛ min ye
samedi sufɛ kana se kunu dimanche sɔgɔma la mobili 200 maramafɛnw munitions olu de bɔra Guinekaw fɛ kana Kati mina nunu ye jamanakuntigi Asimi ale ka layidu ye layidu min a y'a ta ntɛnɛn tɛmɛnen wolomasiri tabaw ye a yera k'a fɔ ko baara mun bɛ senna ni waati na ko yaasa ka se ka sinsin ka se ka fɛ min ye finitigiw ye u bɛna na taa baara kura min kɛ o de ni yɔrɔ min tu tigɛra sisan taa tɛ kɛ tuguni an b'an sigi n'i segira ka na i bɛna na an sɔrɔ yen o baaraw de bɛ sen na wa an ka jamana fan caman fana fɛ maaw bɛ k'a fɔ ko lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni maa sina bolo caman fɛ ko dɔ tun bɛ yen o tun kɛlen ka maaw degun kosɛbɛ tɛgɛ sira ka da ale kan o kɛlen don bi ka kɛ nisɔndiyaba ye maa sinakaw bolo Segu marabolo fana caman kɔnɔna na finitigiw bɛ baara la yaasa basigi ani lafiya bɛ se ka na cogo min o wolomasiri tabaw ka ko hukumu kelen kɔnɔna na Amara Amerikaw ka ambassadeur min bɛ an fɛ yan n'o ye madame Rasha Kɔrɔgɔn ye ale taara baro kɛlɛtigi fɛ yen chef d'état-major u ye hakilila falen kɛ Mali wolomasiri tabaw olu ka laɲini ye min ye Mali bɔli CEDEAO la ani Mali yɛrɛ bɛ ka baara minnu jateminɛ yaasa ka se k'i jɔ a kolo la Amara ni n'an ka kuma min bɛna ale sɔnni u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na dɛ CEDEAO ko ni Mali ni Niger ni Burkina bɔra ko degun min b'a la an bɛna tila k'an da don a la Américains filɛ ka sɔmi janya ni kana kɔn ka o kuma Mali fɛ ça veut dire olu b'a dɔn ko segin tɛ yen baara min bɛ sen na l'Américain nana ɲininkali kɛ olu n'an ka maaw bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min yaasa ka lakana ko k'o don ba la nka olu ka ko bɛ sinsin min ka Amara o ye aw sago ye kalata an ka se ka to la joona fanga fanga in ka ban ten parce que aw sɛgɛnna mais Amara bɛ min f'i ye kalata min bɛ taa labɔ kɔlɔlɔ la ani kalata baliya jumɛn de ka fisa a bɛ kalata kuma bɛɛ an bɛ taa bi dingɛw kɔnɔ a n'an ma kalata k'an basigi k'a dilan ka ɲɛ jumɛn de ka ɲi aw tubabukan kalannaw ko kalata de ka ɲi k'o de ye sariya ye a b'a bolo nka anw kɔni fɛ yen ni dugutigi ma sa a tɛ remplacer dɛ o y'anw ka taabolo de ye anw ka baara kɛcogo anw mɔnna ten de e m'a ye yan Mali la u b'a fɔ ko président tɛ sɔn ka bɔ fɛn tɛ sɔn ka bɔ association ɲɛmɔgɔ k'u tɛ sɔn ka bɔ a la joona mais an ma lamɔ a la o an lamɔna min na n'i ye ɲɛmɔgɔ de f'i ka dutigi de mɔgɔw tɛ k'o de faamu an taabolo ni mɔgɔw taabolo de tɛ kelen ye f'an ka baara kɛ ni o de ye o de nafa ka bon an ma nka aw fana ta yen ayiwa a y'aw vasi Togo ko minanw n'o ye jagominanw ye n'o ye marchandise ye olu minnu bɛ bɔ Togo port fɛ ka na Mali Burkina ani Niger Togo ko k'ale jɛra a ka hakɛ dɔw kɔ c'est-à-dire n'i bɛ minɛn ta sisan Lomé port la ka na n'a ye Mali la n'i ye jagokɛla ye ni i ka papiyew n'i ka fɛnw b'i bolo n'i bɛ bɔ Mali Burkina Niger taxi dɔw bɛ yen Togo ko k'ale jɛra o kɔ Amara diɲɛ ye calcul ye anw bɛ taa minɛn ta jamana minnu na baara mun bɛ sen na ka na Togo ka kɛ u b'a dɔn sisan nin ye marché ba de ye olu bolo hali n'u jɛra u ka hakɛ dɔw kɔ tant que nin jamana ninnu mɔgɔ ninnu bɛ taa tali kɛ u fɛ yen u bɛ dɔ sɔrɔ wa u bɛ fisaya u ka sɔrɔ ma fana ni a da ka da anw na o tagali ye ani an kɛrɛfɛ jamanaw an yɛrɛ de b'a lajɛ sisan baara bɛ se ka ɲɛ cogo min Amara min ye Menakakaw u ko lafiya bɛ ka du ka dɔɔni balo minnu kun taara n'o taara di u ma ko o ɲɛna kosɛbɛ nka u ka jatela dɔ ka se ka fara a kan yaasa sunkalo min natɔ filɛ nin ye u bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min sisan an ka saraba an sigikun yɛrɛ ba sɔgɔmada in na o ye CEDEAO ye Amara anw ye CEDEAO bataki fɔlɔ minnu sɔrɔ fotuw ni majɛ caman tun b'a la kunnafoni bɛɛ tun ta u kɔnɔna na an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen Kulubalikɛ don ale ye sɛbɛn yɛrɛ ɲini CEDEAO jabala la ka da an ma o sɛbɛn o de b'an bolo Amara yan'an k'a daminɛ an bɛ min fɔ mɔgɔw ye k'o faamuya o ye k'a fɔ an bɛna min kalan o de décidera CEDEAO fɛ n bɛ segin a kan an bɛna min kalan CEDEAO mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u y'o de décider an b'a daminɛ fo ka taa s'a laban na maaw ka se k'a faamu anw hakilina tɛ
anw ka sɛbɛnni tɛ CEDEAO ɲɛmaaw bɛnna min kan o de don parce que bi jamana in kɔnɔ n'i bɛ kuma n'i m'a perepere latigɛ kuma dɔ bɛ taa bɔ kuma kɔnɔ a tɛ taa dɔw kanu na olu ɲɛna k'i sigi kun ye k'olu kanuna kuma de fɔ nin ye sɛbɛn min ni CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye min kɛ min bɔra a kuma kɔnɔ an bɛna dɔ o de bayɛlɛma bamanankan na mɔgɔw ka se k'a faamu parce que bi Maliko a kuma ka ca yanni an ka don o la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fana k'a fɔ ko jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan jɛkulu 2 olu ko ni maa min b'a fɛ ka armée dɛmɛ u bɛna na numéro dɔ sigi téléphone kan n'i ye a ci sɔrɔdasiw tɔgɔ ci o la 40 o bɛ tɔgɔ kɛ su kɔnɔ u bɛna na compte fana dayɛlɛ banque o bɛ se ka kɛ cogo min mouvement peuple solidaire mɔgɔw ale ni Mali yelen ɲɛda olu bɛ k'o baara kɛ n'Ala sɔnna ma bi yɛrɛ u kan ka point de presse kɛ ka hakilina in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ bɛɛ bɛ se k'a faamu cogo min maa maa bɛ fɛ ka dɔrɔmɛ di armée ma i bɛ se k'a kɛ n'i ka téléphone ye maa maa fana bɛ fɛ ka fɛn ka ŋaniya kɛ k'a di i bɛ se k'a kɛ mais bi u bɛna na ɲɛbila baara kɛ ka ɲɛfɔli kɛ a la mɔgɔ bɛ se k'a faamu cogo min ni min bɛ fɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin armée ma a di yɔrɔ n'a bila yɔrɔ u bɛna na o bɛɛ lajɛlen fɔ u n'u ka baarakɛla n'u ka association mɔgɔw u bɛ conférence de presse kɛ kalo in tile alamisa nata u bɛ conférence de presse kɛ n'Ala sɔnna ma min mana bɔ o bɛɛ lajɛlen na an ni u na baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ CEDEAO k'a ka sommet min kɛra n'a kɛra Abujakaw fɛ yen février kalo tile 24 a kun sigira mun kama o ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ olu ka ɲɔgɔn ye balalen min ye tali kɛ politikiko kuma bɛnko kuma lakana an fanfɛ bolo fɛ baara in kɛra Abuja nin kalo in tile 24 bɛnkan min sɔrɔla la baara bannen ni o ye communiqué final ye o sɛbɛn de ye nin ye baara in u y'a jira k'a fɔ ko min ye commission ye CEDEAO kɔnɔna commission o de ye baara in kɛ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔna na k'olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye balalen kɛ février kalo tile 24 a kɛra Abujakaw fɛ yen Nigeria ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Bola Ahmed Tinubu ni ale ye Nigeria Fédération o président ye CEDEAO o ɲɛmaaya fana o bɛ a bolo ko sommet balalen n'o o ye ɲɔgɔn ye balalen ye ko laɲini min tun b'a la o ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛli kɛ politikiko la bɛn ni keleyako la lakanako la min ye farafinna an fanfɛ bolow fɛ ko jamana ɲɛmaa minnu tun bɛ kɛnɛ kan sommet in na sa walima u ka ciden cilen n'u y'o bila ka na a fɔlɔ o ye Patrice Talon ye ka bɔ Beninkaw fɛ yen Alassane Ouattara ka bɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Nana Akufo-Addo ale ye Ghana président ye Umaru Sissoco Embalo ale ye Guinée-Bissau président ye Bola Ahmed Tinubu ale ye Nigeria Fédération président ye Macky Sall ale ye Sénégal président ye Julius Maada Bio ale ye Sierra Leone président ye Faure Essofsina Gnassingbé ale ye Togo président ye min ye Mohamed B Diallo ye ale ye Gambie vice-président ye ambassadeur Bernardino Silva ale ye Cap Vert ka ambassadeur ye min sigilen no CEDEAO kɛrɛfɛ ale tun b'a ko kɛnɛ kan Assane Conté ale ye Libéria ka ambassadeur ye min fana bɛ Nigeria kaw fɛ yen maa wɛrɛw bɛ yen minnu senyera ɲɔgɔn ye in na o ye Dr Aliou Touré ale ye CEDEAO commission président ye ambassadeur Bakole Adeloye ale ye commissaire ye min bɛ politikiko lakanako ale ni bɛnko kunna Union africaine na ale tun bɛ ka Musa Faki Mahamat n'o ye Union africaine ka ɲɛmaa ye ale tun b'o nɔ na Leonardo Santos ale tun bɛ yen secrétaire général des Nations Unies o ka ciden tun ye ale ye ale ni George Akenyugu Nana Donkor ale ye banque min sigilen no n'o ye EBB ye o ɲɛmaa ye ale ye Jean-Claude Kwasiburu ale ye BCEAO o ɲɛmaa ye BCEAO ambassadeur ye ale ye ale tun bɛ BCEAO gouverneur ye ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye Baba Kamara ye CEDEAO ka maa mafalen min talen no ninjugawale ni bamajawale kɛlɛli la ale tun bɛ a kɛnɛ kan u y'a jira fana k'a fɔ ko u taara baara kɛ papier mun kan o ye sɛbɛn min ni o labɛnna ka di jamanakuntigi ma n'a bɛ tali kɛ politikiko bɛn lakana farafinna an fanfɛ bolo fɛ ko kuma daminɛ na min ye jamanaw kɔnɔna na yan k'u ye tali kɛ ka lajɛli kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'a daminɛ ni min ye o ye Niger ye fangadaraki min kɛra Niger min ye juillet kalo tile 26 san 2023 k'a ta o la ni sɔrɔdasiw nana fanga la sa fo kana se Bazoum ale dafirili ma u ye kuma daminɛ ni o ye
u y'a yira k'a fɔ k'u ye jateminɛ kɛ fana ka jateminɛ fana kɛ sɛbɛn min n'o cira Mali Burkina Niger fɛ k'a yira k'a fɔ ko olu bɛna na u sen bɔ CEDEAO sen na k'u y'o sɛbɛn fana jateminɛ u ko min ye Niger ta ye k'u bɛ hakilina jigi kɛ ko k'a fɔ ko Niger kɔnɔna na ko kabini u ka ɲɔgɔn ye laban fila la n'o y'u ka sommet min kɛra Niger kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o kɛra juillet kalo tile 30 ani août kalo tile 10 san 2023 ko ani fana u kun ye lajɛ dɔw kɛ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ u ka lajɛ 64 na kɛnɛ kan n'o o kɛra décembre kalo tile 10 san 2023 k'u y'a ye k'a fɔ ko olu ye laɲini fɛn fɛn kɛ CEDEAO fɛ ni o ye k'a fɔ ko ka Bazoum bila k'o ma bila ko halisa ko Bazoum minɛnen don wa fana ko min ye maa minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw ye ni fanga b'u bolo k'u ma sɛbɛn foyi sigi sen kan sɛbɛn b'a yira k'a fɔ u kan ka se ka furancɛla fanga baaraw kɛ cogo min CEDEAO ɲɛmaaw ko olu ka laɲini k'o ye k'a fɔ u ti jɛn n'a ye coup d'état ka kɛ jamanaw kɔnɔna na ko n'o kɛra ko sariya sɔsɔ don ko wa ko olu ka sɛbɛnw n'u ka baaraw b'u bolo cogo min na ka kɛ ni Union africaine fana ka sɛbɛnw ye k'o b'a to olu ka kɔni kɛ ko nka u y'a ye k'a fɔ o bɛɛ la kumaɲɔgɔnya k'o kan ka don u ni Niger jamana cɛ yaasa Bazoum olu bɛ se ka bila cogo min na ani furancɛla fanga kan ka taa sira min fɛ ko ka o lasigi sen kelen kan u ko k'u y'a ye k'a fɔ ko nin waati in na kerecɛnw ka sunkalo k'o bɛ ka surunya min ye silamɛw ka sunkalo ye k'o fana bɛ ka surunya k'u ye jateminɛ fana kɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye général Yakuba Gowon ye n'o ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ye n'ale yɛrɛ ye CEDEAO tutigɛbaa dɔ ye k'o ye laɲini k'u fɛ ka tɛmɛ a ka fondation fɛ ale ni Benin maa mafalen dɔw ani maa dɔw bɛ yen n'olu bɛ fan caman fɛ n'u bɛ baara kɛ adamadenya tɔgɔtɔli ko hukumu kɔnɔna na Nigerikaw fɛ yen ko n'i y'a jateminɛ sa min ye jamana minnu bɛ yen n'u ko ko u b'u sen bɔ CEDEAO sen na o ko ta nasira la fana k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko o ko o bɛna na ni gɛlɛya ye politiki ko la a bɛna na ni gɛlɛya ye sɔrɔ ko la a bɛna n'a ye musaka ko la wa min ye cakɛdaw sigili fana ye jamana saba ninnu kɔnɔna na fana CEDEAO tɔgɔla k'a bɛna na ni gɛlɛyaw la ko min ye politiki ko gɛlɛya ni lakanako gɛlɛya ye k'olu ka lajɛ b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye bamanciya wale ni juguya wale kɛlɛli ye ko ale ni jɛrɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kojugu kɛ ko jamana saba in n'o o ye Mali Burkina Niger ye k'u ye dollar wari miliyɔn 100 o sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ka bɔ États-Unis yɔrɔ ko ani UEMOA ko wa ko min ye o baara in ye fana ko o kɛra ko yaasa ka se ka ni juguya wale ni bamanciya wale kɛbaaw kɛlɛ ko fan wɛrɛ fana fɛ ko min ye musaka kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'o fana tara ka di jamana saba in ma min ye sefa wari dollar wari miliyɔn 7 dollar wari la k'o tara ka d'u ma ko yaasa u ka se k'u ka finitigiw dɛmɛ n'o ye ni juguya wale ni bamanciya wale kɛbaaw kɛlɛli la ka kɛ ni jamana ninnu ye n'u ko u bɛna na u sen bɔ k'a bɛna na ni degun min ye lakanako ta nasira fɛ kunnafoni minnu bɛ di ɲɔgɔn ma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO kɔnɔna na ka kɛ ni juguya wale ni bamanciya wale kɛlɛli ye min ye akarakaw fɛ yen laɲini min kun kɛra ko k'o sigi sen kan jamanaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na k'a bɛna na dan sigi o ko la ko min ye u ka bɔli in fana ye ko n'i y'a jateminɛ k'a bɛna na to jamana saba in politiki sira fɛ min ye jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ sira fɛ min ye diɲɛ bankun yɛrɛ ka o sira fɛ ko u bɛna n'a ye k'a fɔ ko dɛmɛ min bɔ CEDEAO yɔrɔ ka ɲɛsin u ma an'u ka maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ ɲini diɲɛ fanbaw fɛ k'u tɛna se ka o sɔrɔ tuguni CEDEAO ale tɔgɔ la kuma tɛ ko ka tɛmɛ Union africaine ka sira fɛ ko ka taa se fo Nations Unies ma ko CEDEAO bɛ kɔkɔrɔ doli min kɛ ko o bɛ bin ko n'i y'a ta k'a jateminɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ ko ni jamana saba in ko k'u b'u sen bɔ CEDEAO sen na k'o b'a yira k'a fɔ ko u ka jamanadenw yɔrɔnin kelen min ye CEDEAO tɔgɔla sɛbɛn min bɛ yen taa ni ka segin bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ bin ko a bɛ sɔn ka kɛ o jamanaw u ni jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kelen kelen ko min ye visa kow ye papier kow ye ko jamanadenw kɔni k'u bɛ sɔn ka sɛgɛn o la kosɛbɛ ko sabula ko fo u k'a yira k'a fɔ k'u bɛ sigiyɔrɔ ɲini u ka baarakɛda minnu bɛ yen n'olu sigilen don CEDEAO jamanaw fana kɔnɔ n'o bɛ sɔrɔ ta nasira fɛ n'o bɛ sira wɛrɛw fɛ ko sariya kura minnu bɛ na sigi jɛkulu ninnu fɛ n'u jamana saba y'u sen bɔ ko olu bɛna n'o lajɛ ko wa ko ni jamana saba y'i sen bɔ ko min ye CEDEAO passeport ye a carte biométrique fo ka taa se assurance n'a a fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ ko ta nasira fɛ k'o bɛɛ bɛ bin ka bɔ u ye ko n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko jamana saba in ko u jɔyɔrɔ 100 sarada la 17 ani buruburu 4 ko u bɛ bɛn o de ma maa hakɛ la maa min ni CEDEAO yɛrɛ maa ye maa 425 000 ye ko wa ko o fana bɛna na kɛ gɛlɛya ye
ko hali n'o y'a sɔrɔ u jamana saba faralen ɲɔgɔn kan u ka sɔrɔw mana kɛ cogo cogo kɛmɛ sira la k'a bɛ bɛn 10 de ma CEDEAO hukumu kɔnɔna na k'o sɔrɔ man dɔgɔ ko sabula ko min ye jamana ninnu ye k'u jɔyɔrɔ ka bon sira na sira taama fana fɛ sira mun bɛna n'a to CEDEAO yɛrɛ bɛ sɔn ka degun sɔrɔ n'u y'u kɔ don CEDEAO la ko nka ko o bɛɛ la ko n'u y'u kɔ don ko min ye gɛlɛya ye k'o bɛ sɔn ka na dɛ ko gɛlɛya fɔlɔ bɛna kɛ jagokɛlaw ta ye o gɛlɛya fɔlɔ bɛna kɛ baganmaralaw ta ye o gɛlɛya fɔlɔ bɛna kɛ min ye sanni feere ta nasira la da dumunifɛnw ta nasira fɛ ale ni minɛn wɛrɛw ko sabula jamana saba in k'olu kɔni ye o dulomabaw de ye CEDEAO kɔnɔna na ko nka ko fan wɛrɛ fɛ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko CEDEAO ko ale kɛlen don ka fɛɛrɛ caman sigi ka dɛmɛ caman kɛ min ye programme ye ni jamana saba in bɛ min sɔrɔ ko n'i y'o ta k'o jateminɛ ko min ye lakanako ni baganko ta nasira fɛ ko jamana saba in ko u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko min ye balo o tɔni 17,000,000 k'o bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ 100 sara la 52 ma ko o de bɛ jamana saba in kɔnɔna na balo la ko wa ko min ye dɛmɛsiraw ye dɛmɛsira minnu bɛ yen ni olu dɔw bɛ bɔ Banque mondiale yɔrɔ ko n'o wari bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ dollar wari 215,000,000 la ko o de bɛ di jamana saba in ma u ka se ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko projet wɛrɛ fana bɛ yen u b'a fɔ min ma ko irrigation Sahel ko o fana Banque mondiale de kɛlen don k'o musaka di ko bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ dollar wari 100,000,000 a n'a kunkanfɛn na k'o fana bɛ di jamana ninnu ma k'o tun bɛ baara kɛ ni o ye min ye programme régional d'appui résilience ani système alimentaire ko o musaka bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ dollar wari 230,000,000 ɲɔgɔnna na k'o tun bɛ di jamana ninnu ma k'u bɛ baara kɛ ni o ye k'u ka projet min bɛ yen n'o o ye intégration ye sa yaasa ka se ka basigi kɛ k'o fana bɛ yen projet wɛrɛ bɛ yen o ye sugubulon ye sugubulon min bɛ tali kɛ kuranko la kuran min n'o kan ka sigi sen kan ka min ye CEDEAO jamanaw bɛɛ lajɛlen kalanso ɲɔgɔn na yaasa u bɛ se k'u ka kuranko basigi cogo min ka yiriwali kɛ u ka jamanaw kɔnɔ ko wa ko ni jamana saba in bɔra k'u b'a jira k'a fɔ ko u sen bɛ bɔ nin bɛɛ la ko wa ko o musaka bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ dollar wari 500,000 o de ɲɔgɔnna na ko États-Unis bɛ min di wa gɛlɛya in ko a bɛ se ka na fana sɔrɔko ta nasira fɛ min ye sɔrɔko ye ko min ye jamana ninnu ye olu ka bangiba fila min bɛ yen n'o ye CEDEAO ka bangiw ye sa o ye BDC ye ale ni BOAD ko olu fana ni jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko bolodiɲɔgɔnma b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye projet ye o 27 kɛnyɛrɛye tigilamaw tɔgɔ la ko o de sigilen don jamana saba in kɔnɔ Burkina ta ye 9 ye Mali ta ye 8 ye Niger ta ye 10 ye ko projet 20 wɛrɛ fana bɛ yen k'o sigilen don kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ye Burkina ta ye 5 ye Mali ta ye 13 ye Niger ta ye 2 ye min ye baaraw kɛli ye ɲɔgɔn fɛ yiriwali ta nasira fɛ sa min ye dollar wari kɔni ye 1,721,000 n'a kunkanfɛ ko o de bɛ don ko ninnu bɛɛ lajɛlen da fɛ k'o degun tan tɛ wa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko bankiw bɛ baara min kɛ jamana saba in kɔnɔna na ko o wari ko bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ 100 sarada la 22 ani buruburu 5 ko o ko ka gɛlɛn kosɛbɛ ko n'i ye CEDEAO jamana 15 ta k'a lajɛ jamana saba in k'u jɔyɔrɔ musakako la ko a darawuli ka bon kosɛbɛ ko wa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko Burkina ko ta ye dollar wari 13 ye Mali ta ye dollar wari 9 buruburu 5 ye min ye Niger ta ye dollar wari 10,000,000 ani buruburu 5 wa sa ko n'i ye a ko ta k'a jateminɛ u ka bɔli ko jamana saba in mana bɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ jɔyɔrɔ ko la ale ni ciden ko la CEDEAO ale tɔgɔ la ko o ko fana kɔlɔlɔ tan tɛ ko a bɛna kɛ ni min ye CEDEAO ka baara kɛcogo la jamanaw kɔnɔna na ko ni waleya in kɔni timɛna Burkinakaw fɛ yen min ye u ka jɛkulu a sigiyɔrɔ 2 bɛ yen ko o bɛ sɔn ka datugu 2 wɛrɛ o bɛ sɔn ka datugu Mali yɛrɛ kɔnɔna na 13 o de bɛ datugu Burkina 2 Mali kɔnɔna na min ye 1 o bɛ datugu Nigerikaw fɛ yen ko o bɛna na ni degun caman ye baarako ta nasira fɛ min ye jamana saba in mana na i sen bɔ CEDEAO la CEDEAO baarakɛla min b'a kɔnɔ k'a bɛ taa se maa 130 de ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna na u jɔyɔrɔw bila wa min ye dugudenw ye jamana saba in fana kɔnɔna na k'olu fana bɛna na degun sɔrɔ n'i y'a jateminɛ sa Burkina ale ta ye maa 77 ye Mali ta ye maa 23 ye min ye Niger ale ta ye maa 32 ye ko n'i y'a ko bɛɛ ta k'a jateminɛ sa CEDEAO ɲɛmaw u kɛlen ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fɛsɛ nin ko 2 in kan n'o ye jamana ninnu bɔli ye ani Niger problème k'u y'a ɲini ko ka Bazoum ko k'ale bila teliya la yaasa cogo min na
ɲanginiw olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na wa k'u b'a ɲini Niger fana fɛ u k'a kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi Bazoum n'a ka denbaya u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min ye laɲiniw ye ɲangini minnu kun taara ka da CEDEAO fɛ Niger kan ko ɲanginiw ko olu bɛɛ lajɛlen wulila kabini kuma in fɔyɔrɔ la o ɲanginiw bɛ tali kɛ mun na u kun ye ɲangini min ta ka ɲɛsin Niger ma o ye ka u ka jamana ni jamana wɛrɛw minnu bɛ u kɛrɛfɛ CEDEAO jamanaw k'olu datugu pankuru ani duguma siraw fɛ ko o bɛ dayɛlɛ min ye u ka jamana kun senbɔlen don CEDEAO ale ka jago ko minnu na jago minnu bɛ kɛ CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka taa Niger fan fɛ ko Niger bɛ segin ka don o la Niger fana a ka musaka minnu bɛ yen a n'a ka bankiw a n'a ka jamana yɛrɛ ka wari minnu bɛ yen CEDEAO ko hukumu kɔnɔna na ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ min ye maaw ka sɔrɔ minnu tun bɛ yen ka ɲɛsin fasodenw ta ma ani kɛnyɛrɛye tigilatuma ni Niger musakaw k'olu fana bɛna wuli min ye jamana ɲɛmaaw ye sɔrɔ min tun b'u bolo banque centrale kɔnɔna na n'o ye Niger yɛrɛ musaka ye k'o fana bɛ ban ko Niger fana ko min ye u ka kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye ale de faso ta minnu bɛ yen n'olu tun bɛ baara kɛ banki wɛrɛw fɛ CEDEAO kɔnɔna na ko o bɛ se ka daminɛ wa ko min ye Niger ye fana dɛmɛ min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen tun b'o ta k'o ɲɛsin u ma ka ɲɛbɔ u ka banki BDC yɔrɔ ale ni BOAD k'o bɛ daminɛ kura ye k'u kun y'a jira fana k'a fɔ ko Niger a jamanadenw ministre ni gouvernement maaw n'u ka dudenw k'u kun tɛ se ka voyager CEDEAO jamanaw la k'o fana bɛ segin a nɔ na k'u ka conférence y'a jira fana k'a fɔ k'a tun ye laɲini kɛ k'a ɲɛsin Mali ale maaw ma Mali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jɔyɔrɔ la CEDEAO kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u jɔyɔrɔ ta nin waati in na ko conférence y'a décidé fana k'a fɔ ko gɛlɛya min tun bɛ musakako ta nasira fɛ ka ɲɛsin Guinée ma k'o fana bɛ wuli ko wa k'a y'a ɲini jamana 4 ɲɛmaaw fɛ n'o ye Mali Burkina Niger Guinée ye ni furancɛla fanga bɛ u la k'u bɛ se ka don lajɛw la lajɛ minnu bɛ tali kɛ réunion technique la ani réunion minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ lakana ko o ta nasiraw la ani basigili ko ta nasiraw la k'u ka conférence k'a y'a laɲini fana k'a fɔ ɲaɲini minnu kun kɛra ka ɲɛsin CEDEAO kun ye ɲaŋini minnu ta ka ɲɛsin u ma k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen lajɛ kuma tɛ u ka se ka taa Union africaine lajɛw ni lajɛ wɛrɛw la k'u bɛna olu lajɛ don nataw la n'o y'a sɔrɔ jamana ninnu kɔnɔna la laɲini minnu kɛra u fɛ n'u bɛ ka o lawaleya o lawaleyali jaabi k'o de bɛna to n'u bɛna se ka o ɲaŋini wuli min ye UEMOA ye CEDEAO ko a y'a ɲini UEMOA jamanaw fɛ ale ni jamana wɛrɛw bɛɛ lajɛlen fɛ ni jamana ninnu décision minnu taru kan u k'a bɛɛ lajɛlen wuli min ye jamanaw ka retrait ye n'o ye Mali Burkina ni Niger ye u ko ka kɛ ni u ye sɛbɛn min ci u ma jamana saba ye sɛbɛn min ci u ma Mali Burkina Niger k'u kɛlen k'o lajɛ k'u b'a ɲini jamana saba in fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u hakili to CEDEAO ka sariyakisɛ 91 na an'u ka traité min bɛ yen n'o bɛ CEDEAO tɔgɔ la n'o sigira sen kan 1993 san 1993 san k'o min bɛ tali kɛ n'i b'a fɛ ka i sen bɔ CEDEAO la k'u ka o kalan o sɛbɛn k'u k'o lajɛ ko yaasa ka se ka segin u kɔ ka kɛ ni nafa min bɛ u toli la CEDEAO la bi k'o ka fisa n'u bɔli ye olu ka jate la wa fana jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni dusumakasalen don olu yɛrɛ dimisalen don olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ nin jamana mana bɔ gɛlɛya min bɛna na a la sɔrɔko ta nasira fɛ politikiko ta nasira fɛ maaw n'u bolominɛw lakanali ko ta nasira fɛ jamanadenw ka hakɛ ta nasira fɛ ko n'u y'o bɛɛ ta k'o jate minɛ k'o de la ko olu bɛ jamana saba in wele u ka segin u kɔ u ka kumaɲɔgɔnya don u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka laɲiniba minnu b'u bolo olu ka se ka ta bɛrɛ la k'u b'a ɲini jamana saba in fɛ min ye CEDEAO ale ka tagabolo min bɛ yen ni o kurakurara zen n'o tun ye taara san 1993 k'u ka o fana lajɛ o sɛbɛn bɛ cogo min na n'o y'o siginiden 91 k'u k'o lajɛ k'u b'a ɲini u ka commission fɛ a k'a jija cogo sugu bɛɛ la ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen yaasa jamana saba in u ka to sera u ka to kumaɲɔgɔn na ɲɔgɔn fɛ k'u b'a ɲini u ka commission fɛ fana a k'a jija Union africaine ni UEMOA ni ONU tɔgɔ la k'a fɔ olu fana ɲɛna k'a jira k'a fɔ ko min ye nin jamana ninnu ye u n'u ka kumaɲɔgɔnya n'u ka fɛnw k'u k'o kɛ o ko hukumu kɔnɔna na k'u b'a ɲini u ka jɛkulu fɛ n'o ye CEDEAO jɛkulu ye u ka to kumaɲɔgɔnya na ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye jamana ninnu kɔnɔna na dugutigiw kabilatigiw diinɛtigiw maa mafalenw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ société civile tɔgɔ la n'o ye fasodenw ka cɛkulu ye musow ka tɔnjɛkulu denmisɛnninw ka tɔnjɛkulu k'u ka wuli k'olu bɛɛ lajɛlen latagama CEDEAO ɲɛmaaw ka commission ka wuli k'o bɛɛ lajɛlen mɔgɔw latagama yaasa ni jamana saba in u kana se ka bɔ ko wa k'u bɛ min fɔ ko CEDEAO ka commission k'a k'a jija teliyala u kun ye fɛɛrɛ min sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye jɛkulu ye k'a fɔ ko
min bɛ sigi sen kan ni juguya wale ni bamaca wale kɛlɛli la ko ka o baara ko k'olu bɛɛ lajɛlen teliya ko yaasa ko CEDEAO ale ka se ka se sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'u b'o fɔ min ye Macky Sall ka ko ta nasira ye sa k'u bɛ Macky Sall fo ko k'a waleɲuman dɔn Amara k'u bɛ Macky Sall fo ko k'a waleɲuman dɔn ko k'a yira la k'a fɔ ko ale kɔni a sen tɛna ye u ka ɲɔgɔn ye wɛrɛ la ko wa ko min ye a ye baara minnu kɛ k'o baaraw ko olu ɲɛna nka u ka kuma la fanba la sa u y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini u ye Yakuba Gowon u y'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu fana bɛ yen n'u bɛna olu dɛmɛ CEDEAO ko k'a b'a ɲini jamanaw fɛ jamana minnu bɛ yen ni olu kɔni b'u kɛrɛfɛla n'u dafɛ jamanaw la maa minnu bɛ yen n'u bɛna n'u dɛmɛ u k'u senbɔ u ka jamanaw ka kow la u k'a to jamanaw k'u ka baara kɛ n'u ka hɔrɔnya n'u ka danbe n'u ka tilennenya ye wa u k'a to fana jamana fɛn fɛn bɛ yen bi n'u b'a fɛ ka baara kɛ a ka hakɛ n'a ka fɛɛrɛ kɔnɔna na u k'o to yen jamana minnu bɛ yen ko n'olu bɛ CEDEAO dɛmɛ k'u k'u senbɔ o ko bɛɛ lajɛlen na wa fana k'u ka u yɛrɛ minɛ waleyaw la waleya minnu bɛna na n'olu ka jamanaw dafirili ye waleya min na degun ta ka ɲɛsin olu ma conférence ko fana ko a b'a ɲini u ka dɛmɛbaga minnu fɛ mun bɛ diɲɛ fantan ani naani fɛ k'u ka a bila u kunna k'a dɔn k'a fɔ ko min ye waleya minnu filɛ nin ye k'o bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka laɲinibaw la laɲini minnu b'a to n'i bɛna u dɛmɛ CEDEAO dɛmɛ n'i bɛna CEDEAO baara kɛ n'i bɛna don CEDEAO kɔnɔna na n'i bɛna fɛn o fɛn kɛ jamana ninnu minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ olu ka kɛlɛli u binni ka kojugu ta ka ɲɛsin u ma k'i k'i yɛrɛ minɛ o kow la u ko k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin min ye Général Yakuba Gowon ma k'o y'i sen don ninnu kɛ nin ko ninnu na yaasa ka se ka hakilina ɲumanw d'u ma k'u ka conférence k'a ka foli ni tanuni k'o bɛ Ahmed Tinubu ye ni ale ye Nigeria jamana o ɲɛmaa ye CEDEAO fana ɲɛmaa don ko a ye ni jɛrɛ min sigili sen kan nin ye yaasa baara ka se ka kɛ baara in Amara k'a kɛra Abuja février kalo tile 24 ko conférence Amara CEDEAO mɔgɔw ka kuma de ye nin an ye min jateminɛ bakuruba la fo ka se 10 ma an ka jateminɛ fɔlɔ CEDEAO a segira a kɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko a ye fili kɛ fili min ni a kɔlɔlɔ barika bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ CEDEAO a ye Bazoum lakodɔn komi jamanakuntigi kɔrɔ Macky Sall a y'o fo k'o tanu k'o ye baara minnu kɛ k'o ye baaraw ye minnu bɛ se ka kɛ misali ye diɲɛmaa bolo CEDEAO a ko ko sanction minnu bɛ yen ko a y'olu wuli ko ka kɛ ni sunkalo ale ni chrétienw ka fɛn ye ko o la k'o de kama ko u ye sanction ninnu wuli CEDEAO a ko a ka force min sigilen n'o sen kan n'o ye force en attente ye ko u bɛna o wuli ko yaasa u ka se ka nin diɲɛ wale ni bamaca wale kɛbaaw kɛlɛ Amara u ka jateminɛ an ye jateminɛ 5nan min kɛ u y'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ CEDEAO la ko u yɛrɛ k'a jateminɛ ko yan'u ka u kun bɔ olu ka ko la u k'u senbɔ CEDEAO ko la a ɲuman a n'a juguman k'u k'u ta n'u bila dɔn yan'u k'u ka décision ta CEDEAO y'a yira fana k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye u tɛ se ka taa u kɔ cogoya si la u dulonnen don ɲɔgɔn na cogo min u ka sirilen to ɲɔgɔn na o de cɛ ka ɲi CEDEAO ko a b'a ɲini OIA fɛ k'a ɲini ONU fɛ k'a ɲini organisation minnu bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye AES jamanaw ye k'u ka u lakodɔn komi CEDEAO tɔndenw u k'u bisimila u ka jɛkuluw kɔnɔna na CEDEAO ko fana ko k'a ta bi la sa fo ka se waati min ma min ye jamanadenw ye min ye dugutigiw ye min ye kabilatigiw ye k'u b'a ɲini olu fɛ u k'u dɛmɛ yaasa Mali Burkina Niger u kana u senbɔ CEDEAO sen na CEDEAO ko fana ko a bɛ Yakuba Gowon fo nin baara in na baara min ni o y'a to o sera ka u dɛmɛ ko wa fana ko min ye laɲini fɛn fɛn ye n'u kun ye ɲangini ta ka ɲɛsin jamana ninnu ma k'u y'olu bɛɛ lajɛlen wuli fo ni a tɔ tora sa u yɛrɛ kɔni bɛna jateminɛ kɛ min na o ye k'a fɔ jamana ninnu ka tagaliw n'u ka naliw n'u ka fɛnw k'u bɛna olu jateminɛ ko kura ye ni o ye jamanaw ka jɔyɔrɔw tali u ka yɔrɔw la CEDEAO ko fana k'a b'a ɲini communauté internationale fɛ ko jamanaw ka kelenya u ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye CEDEAO jamanaw ye k'u k'o bonya u k'o tɔbɔtɔ u k'u senbɔ o ko ninnu na yaasa u ni olu CEDEAO bɛ se k'u bolo to ɲɔgɔn bolo cogo min Amara an bɛ bi ta da yan CEDEAO an ye min sɔrɔ a ka lajɛ la an ye layidu de di mɔgɔw ma pour que u ka se k'a faamuya n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 e ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kuraw kɛnɛ kan kibaruya kura minnu ni mɔgɔ bɛ faamuyali kɛ o la wa n'Ala sɔnna a ma fana Umu Sangare ale ka fiwa o conférence de presse o fana bɛ sɔgɔmada in na min mana b'o la nɛgɛ kanɲɛ 18 peut-être an bɛ sɔn ka taa yan fɔ i la han i bɛ yen fɛ yan Ala ka tile hɛrɛ caya